tere papa bora ni village ni yoro kasi. Ina chabine ni cha. Na ta ko sabai. Abe ni ne cɛ ni cɛw yɛrɛ ka kuta ŋe bɛ ni ta baraka den yare wallahi tiɲɛ la dawuli ka ɲuman bɛ ŋa ka parni ko me togodi ne famana ye dɛ tonsi yɔrɔ la dɛ dawuli ko ka ca ta bara woro la wala ni sɛgɛn ne ni na dɔrɔn min da tiɲɛ la ko ma nɔgɔ ma fɔra k'i ka wari ci ta de ka ca ne k'e bɛ wari don sama ne tɛ to ka ye han ŋa bɔ yen ni ko fasugu dɔw tɛna tɛmɛ hakili kan ni sɔnja fɛn Muni ni son bɛɛ de bɛ ja ni b'a si kɛ ne la koyi mina nɔgɔ ko in dɛ i b'a nɔgɔ dɔ a b'a ko min tɛ min o tɛ se ka ko ye o an bɛ Bamakɔ de daga wuli tɔn bɛ ka biri an bɛ sira yira nin dɔw la banna dɛ daga wuli k'a ɲuman mɛ sa hey tan tɔgɔ mari kɔni i bɛ ka sigi palais la ko mɔgɔninfin i bɛ nin fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma nɔbɔ ka kɔrɔmatigɛli juguw la a y'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan k'a b'i ka baarakɛdenya la jɔn y'i tɔgɔ hey jɔn y'i tɔgɔ i dagala sama ka bɔ a la sinon i b'i ta sɔrɔ a la sisan i ye n faamuya i k'i ka ko kun tɛmɛ ka bɔ ne kan i y'a mɛn ko misidennin tɛ waraba dɔn nka bakɔrɔ b'a dɔn donc i da bɔ la ka n'i su ka bolo ta ka su ne ɲɛna dɛ k'a su i ɲɛ la fo k'a dama tɛmɛ e fɛn mɔgɔnin e yiri mɔgɔnin n'i b'i ka kow la a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan yɔrɔ depuis ka dugu jɛ i bɛ ka na jeni ma kuma i tilala hali ma daminɛ fɔlɔ mɔgɔ bɛ jɔ yirini dɔ la i sirifu bɛ bɔ la dɛ ko mama daminɛ fɔlɔ a tɔ tɛ daminɛ ne ɲɛna o dagali la dɛ min daladi la o y'o de nanfigi musokɔrɔ bilalen a tatɔ la jaba ye fuguta ni i yɛrɛ ye kɛlɛ sɔrɔ nin na est ce que i jo b'a la den nana ka baro i bɛna baga a ma a ko kɔrɔbɔ nin tɛ dɔrɔn ka waliden ɲumanw ye ka ala bolo ka bagaw ma waliden ɲumanin a bɛ dun de ya a bɛ dun de wa e yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la o wayi yiri mɔgɔnin a t'anw ni yiri mɔgɔnin cɛ sa ala e cɛ dun ye e to so kɔnɔ yan nɔ ka taa ne nɔfɛ e m'a ma ko cɛ de bɛ muso ɲɛ don musow ɲɛ don ɲɔgɔn na e ka taa ɲɛfɛ ni kuma ninnu tan tɛ ne bolo an bɛ ɲɛ la mais n kɔni bɛ awɔ ka sira yira ne la ne ba n bɛ min f'i ye hey i ɲɛsi yan n bɛ min f'i ye i bɛ sira yira mɔgɔ la o y'a ye i bɛ se mɔgɔ min dɛ e kɔni b'a dɔn ko mɛnɛmɛnɛ ani sama a t'olu cɛ tiɲɛ tɛ ne ko mun de b'e kɔnɔ de ko dɔ de b'i kɔnɔ min b'i kɔnɔ min bɛ n kɔnɔ n'ala sɔnna a ma i vasi i bɛna dɔn an tɛ kɛlɛ kɛ o kɛlɛ i bɛna fɔ ɲumanba i bɛna taa si kɛ nin na wayi an ye kɛlɛ to gawaw bolo awɔ kɛ wa depuis ni nin mɔni in nana dɛ e ma tila n da kɔnɔ ka na i jɔ yan depuis ni nin mɔni in nana ayi fugari nisɔndiyara de u b'u jɔ de dɛ ayi kɛlɛ an tɛ kɛlɛ kɛ fugariya ka wusa kuma dɔw la n bɛ min f'i ɲɛna i bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ fɛ i bɛ se mɔgɔ min na de ne tɛna n bolo bila i kɛ mɔgɔ la ɲɔgɔn ye o kɔrɔ i tɛ se ka tiɲɛ fɔ i ka du kɔnɔ kana n'i jɔ k'i bɛ ne ɲininka i y'a faamuya n'i bɛ ka cɛbakɔrɔ lankolonya la i k'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan est ce que i y'a faamu Allahu akbar ko ne ye cɛ de ye ne ye cɛ de ye e ɲɛ to pomosi la a bɛ e ɲɛ sira la ne ye cɛ de ye i tɛgɛ maga naba ye i ɲɛ to pomosi la ko ne ka mun k'o la ko nugɔrɔsi bɛɛ bɛ n'a yɛrɛ awɔ ne m'i sɔsɔ o la a bɛ fɔ ma ko cɛ de n bɛ min f'i ye a bɛ fɔ cɛ min ma ko cɛbakɔrɔ cɛ min b'i jɔ a ka du cɛmancɛ la ka tiɲɛ fɔ n'a ko ko ku mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko bamananku a bɛ fɔ olu de ma ko cɛ mais e hali cɛkɛ ni jɛgɛ ka wusa ni e ye ne cɛkɛ ni jɛgɛ nege b'i la taa karirin kun na i ka taa f'u ɲɛna k'u ka cɛkɛ ni jɛgɛ san ka ɲɔ sinon ne tɛna se ka kɛ cɛkɛ ni jɛgɛ ye e de b'o dɔn an bɛ sɛ munumunu de dɔn su an aw bɛ fɛrɛ k'o de kɛ dɛ aw tɛ o de i bɛ musotigiya dɔn wa ne finman ma sɔn i bɛ taa jɛma fɛ yen walasa jɛma k'i sunɔgɔ ko ɲa awɔ o ye cɛbakɔrɔ nanfigi bɛɛ kumakan de e fɛn ɲɛnamanin tɛ ne tɛ foyi f'i ɲɛna e dan de y'o ye sa e dan de y'o ye mais ne bɛ taa n ka minɛnko la ne tɛ foyi fɔ